la fréquence, mais c'est la tête. Ni te fait une scène dans ma casse. Par les voilà. I love you, baby. Je t'aime. Jack, ay sabali aw kan lamɛn ay t'a fɔ mɛtiri ba ɲɛna ko n bɛ tila k'a sɔrɔ yen m'o deli n yɛrɛ bɛ bɔ yan n bɛ taa bɛɛ ɲɛfɔ mɛtiri ba ɲɛna a ma se o ma alors que nin bɛ mɔgɔ jɔ kuma de sa Yeah, man. What's up? Ça va? Ouais, ça va. Ouais, Moumé. Ah non, côté. Il en a fait journal. C'est juste que il faut me mon croire quoi. Yeah. Non, et mon courage et puis quoi? Hein? Et mon courage et puis quoi? Non, bon, mega Chibou frère d'origine. Chibou. Depuis nana un kulo kalale no quoi. Tente ka sanya na masoro. Donc me fait en la donne quoi. Yeah. Korane nyana ko murugo biyan quoi. Ko ni sira andro ale ka ko su ko ale ni. Yeah. Como luego a curso tu la vida. Mais Mamouro il est là alors. Hein? Ma il est là. Ah bon, avant de prendre les droits qu'on les sera andro ça va quoi. Mais ni et à donc. Ah bon, franchement parler, ça donc comme mais avant de faire droit qu'on les sera andro ça va. Mouro tiano a voyager là. Frère, kana essayer di an bɛɛ de kelen quoi tu vois non cɛ an ka ɲɔgɔn fanba ye i b'a ye an bɛɛ de jeune cɛ kiman yɛrɛ de bɛ n kan sisan Quand on femme den jumɛn? Me ka kuma ɲɛf'i ɲɛna on dirait ça rentre pas. Me k'a f'i ye Mouro tient. I mago bɛ couche min na a tient. Et en plus a sɛbɛn dɔ ne yɔrɔ dɔ de la ko Mouro quoi. Ou bien ɲɛ b'a la n te ne kan. Puisque me k'a f'i ye ko Mouro tient a voyager là. Au bɛɛ la tu es là planté devant moi ko Mouro. D'ailleurs fin wa a bila i ka bɔ yan. Cɛ sɛman dɔ y'a bila joona dɔgɔ. mais e tɛ comme Ko Mouro tient ça rentre pas. mais i tɛ mɔgɔ dɔn sigira la mais Ne tɛ foyi de dɔn nin ko nin na. N tɛ cigarette min, n tɛ gulɔ min, n tɛ joint min, n tɛ thé min. Bon a bila. A bɛna mɔgɔw sigilen da don kuma la tan an ne bɛɛ ko. jeune de kɔrɔ Cɛ fan sa fan a bila ban a bila. Mouro togo di? Salopard tɛ Mouro. E ka tatɔ la i b'a ye. Mana mɔgɔ. E bolo ko ne ye mɔgɔna danga den ya. Me ka nɔ me ka wari ɲini na i bɛ mana fɔ la ko Mouro. Toi un ko ni ne ka n tɔgɔ f'i yan. kɔrɔ hakɛ to dɛ ne yɛrɛ min i ɲininka i tɔgɔ la e ka hakɛ to bi E mago bɛ mun de la n ka cɛ? K'i y'a bila a bɔ yan ko Mouro tient a b'i jɔ. A bila ne tɔgɔ t'i ɲɛ sira la a bila. Salopard inconscient. Va te faire foutre ouais.
Tire. Ni eri n'aw bɛ mun de ɲini yan a ko kɛra cogo di Tire, est-ce qu'il va la va pegar d'ici à fond. Gros la tara terrain bere minɛ. An mana fɔ an ta vérifier an ta sɔrɔ fɔra. o bɛ se ka kɛ cogo di aw balolen ɲɛna aw bɛna fɔ ne ɲɛna ko pegadisi ka nafɛnw kɛlen don ka terrain minɛ aw la ne ma wele aw su kunna ne ka taa n jɔ k'aw su lajɛ o ma kɛ aw balolen de bɛna fɔ ne ɲɛna ko pegadisi y'aw ka terrain minɛ Tirimɛ. dagara dabila i ka bɔ ne la ne ma fɔ n'i bɛ kuma ne fɛ i ka kuma ka ɲɛ ni yɛrɛ élément sugu bɛ se ka feere kɛ terrain kan cogo di i tɛ se ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka terrain y'i ni de i b'i janto a la de n bɛ kuma kelen de fɔ aw ye aw bɛ taa aw ka terrain minɛ k'aw ka terrain k'aw ta ye ni cɛ o cɛ y'a jɔ aw ɲɛ a b'o éliminer n bɛ n jɔ n'a conséquence bɛɛ ye Tirimɛ. Ko. aw bɛ ka mun de makɔnɔ yan bilen Ay Boboria. Vous venez de nous placer là. N'a plus venu. Moi aussi. Il a fara. Les moufou oyene. Les mafou bleu walma chek bia. Yafo. Hein? Abse la taka auto cogo di. Vraiment, il est dessus.
Tifa tabe fam. Na echogorobato. Ne ma fo milier kono mo hinete wa. Ha? Ne ma fo milier kono mo hinete wa. Nyako wa mako. Moi, je vais y avoir. Ne ma fo mo hinete wa. Yafo. Yafo. Que ça soit la première et la dernière fois. Ni ya obla affaire là. Na mana résultat nyama dia. Ni ma qui sait bon au cerveau fait. Akaf ma combattant. Check B. Jazo, Cɛ bɛ siɲɛ kɔnɔ dɛ. a cogo di? Ouais, ça va. Cɛ mun b'i la? Bon, wagati na cogoyaw dɔrɔn sinon foyi tɛ na. Fo waati sa. Ɲɛ ma kusi kelen ɲa dɛ n k'o mɛnɛ. Jazo ne ni kusi min cɛ n t'a waati yɛrɛ dɔn. Togo di tan? A bɛ tile damadamani bɔ ne tɛ ye milieu kɔnɔna la. Hali ni ye sanu di yan n tɛ se ka ye milieu kɔnɔ pour le moment. N bɛ to kogo kɛrɛfɛla fɛ bɛlɛnbɛlɛnin de la. Check bi togo di tan? N ko terrain ye e de ta ye. E bɛ se ka bɛlɛnbɛlɛn i ka milieu la togo di? E m'a faamuya Jazo. N ko ne ni PK de bɛ ɲɔgɔn na. N ka cɛ togo di? N ko n bɛ PK dɔn, PK ye maître de ye. Ko E ni tɔrɔnpa bɛ se ka bila ɲɔgɔn na togo di? ko in kɔnɔ ka dun kojugu. N ka cɛ n'i ma dɔ ɲɛfɔ n ɲɛna n ma nin faamu dɛ. Jazo dɛ, nin ko in bɛ cogo min na nin ka ɲi tan. K'a f'i ye dɔrɔn n tɛ milieu kɔnɔ sisan n bɛ yɛrɛ ɲini de la c'est tout. Check bi i ye ne ka jo de. I ni PK cɛla ne bɛ se k'a ban pepu k'a kɛ komi foyi tɛ yen. N ko PK ka petini de ye ne ye. Ni ne fɛn fɛn fɔ PK tɛ se ka ban o ma mais bɔfan di ka na dɔrɔn ka cɛ. I tɛ batariya dabila. Yɔrɔ i ka ko foyi tɛ laban diya la. Ne bɛ bɔfan min d'i ma n tɛ taa k'o di PK ma ka dɔ bɔ n ka kɔlɔlɔ la. Non jo i fana sa ne m'a f'i ka caman di o. Kati kirika dɔrɔn di ne ma o bɛ ne ta gérer. Cɛ n t'i ka impôt denya la dɛ. O tuma e tɛ kuma mɛn de wa? Fu ka bɔ yan. I ka fu ka bɔ yan. Ka fu wa? I ka fu ka bɔ yan. Cɛ problème b'i da la n bɛ fɛ k'o ɲɛnabɔ i ka. I bɛ taa mɛn de wa? C'est bon, a ka ɲi. Tifa, Jack ta bɛ faamu. Ale tɛ Mali dɔn. Ça fait combien de temps e bɛ ne nɔfɛ? E musokɔrɔbatɔ, cɛ bi bɛ se ka tila cogo di? Han? Ne ye mun fɔ? Ne ma fɔ bilen walima chèque bi, ne m'o de fɔ wa? Mais mun y'a loupé? Vraiment, vous me faites honte. Merde, ouais. D'ici, an taara jeu dɔ fɛ an ma sɔrɔ yen. An ma jeu sɔrɔ yen. Han? An ma misali bila an ɲɛ wa? An ye misali bila an ye.
Faut pas que. Aïe baranguru baleke. Aïe baranguru tchidjou yere de kebi. Désormais, noble mission mina. Noble madao tige. Le côté atik dia. Faut pas t'aimer. Bien. On sait bonne ça. Merci, Vieux. Milieu kono. Il n'est pas là. Fatih tu mati bayre ma. Ni me ay say kan. Kona nga bile doro. O kilim da mi cha. Mafia. Désormais, il va t'avoir. Yafa-moi. Latifa, et puis à mon femme, il n'est pas là, il faut que je finisse. Et puis finir, il n'est pas là, il est salé dans tout là. Et en plus, il est moukala, il était moukala. À Djario, à Madjayo, toi et moi on sera ensemble. Regarde pour moi. Moi, il a dit Alichi, il faut attendre que le milieu. Il a porté ma bouillanie. Il était fait Jameson Namakata. On dirait que tu n'as toujours pas compris. Les qui m'a, il est salé à Kola. Les canards sont bien. Il veut faire une réaction. Pour moi, tu me dis. Pas d'ici là. I love you, baby. Je t'aime. You can't near this. I want to learn about the